Baɲumankɛ tɔnw bɛɛ kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko jigiya kura. Nin ye olu ka laseli ye ka kɛɲɛ ni donatɛmɛ fanga san 3 yɛlɛma ye. Ka bɔ utukalo tile 18 2020 sa kana se utukalo tile 18 2023 sa Mali donatɛmɛ fanga a ye san 3 sɔrɔ. Ka kɛɲɛ ni o ye jigiya kura mɔɔw an'u u jɛɲɔgɔnw an'u taamaɲɔgɔnw u ko awa olu jɔrɔlen don ka kɛɲɛ ni awa fanga boli cogo donatɛmɛ fanga mɔɔw fɛ. N'i ye jateminɛ kɛ u ka jɔrɔ a bɛ fɛn caman kan. Adamadenw ka ɲɛnamaya sabatili kow b'a la, jamana lakana o kow b'a la, jamana ni awa jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛɲɛnɛbaw olu kow olu b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman. O de la ko n'i ye lakana ta k'a lajɛ an bɛ don min na i ko bi lakana ko a kɛra jɔrɔdanko ye jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen n'o bɛ wele ko ONU, dɔw ko Nations Unies, olu ka sɛbɛnfura dɔ la u y'a jira k'a fɔ ka bɔ awa juillet kalo tile fɔlɔ 2022 sa ni kana se mɛn kalo tile 22 2023 san ko awa maa 1000 ani maa 2 olu de bɔnɛna u ni la ka kɛɲɛ ni dantɛmɛ wale baaraw ye. Maa 445 olu kɛra mɔgɔ jangaroyalenw ye awa ka kɛɲɛ ni banbandiya wale kɛbaw ye. O de la jateminɛ fana y'a yira tugun ko jamana fanga bolibaw n'a bɛ wele ko administration olu n'i ye jamana ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la n'i y'a sigi k'a tila 3 ye tila 2 olu tɛ yen. Ayiwa ka fara o kan bɛnkan sɛbɛn min ni a kun tɛmɛna an balima kɔrɔnfɛmaw cɛ o bɛnkan sɛbɛn bi n'i y'a lajɛ o bɛ ɲini ka kɛ falaki ye ala ni an ka fanga bolibaw ka taabolow fɛ. O ko ninnu ye jɔrɔnankow ye bi jigiya kura mɔɔw an'u taamaɲɔgɔnw bɛɛ min bɛ u si u ɲɛna. O mana tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ awa an ka awa sɔrɔ yɛrɛ cogoya fɛ ani adamadenya nasiraw fɛ ko jɔrɔnanko bɛ o yɔrɔ ninnu fana na. An ka baarakɛdaw la bi syndicaw baarakɛlaw ka lafasatɔnw olu caman wulilen don k'u jɔ, a caman ye babaliw kɛ, dɔw yɛrɛ ye baarabila kɛ. Olu la an bɛ se k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw b'o la, awa jagokɛlaw b'o la, awa minnu bɛ mɔgɔw ka taa ni ka segin sabati n'an k'olu ma ko transporteurs olu ka jɛkulu bɛ o la. O tɛmɛnen kɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi gɛlɛya kɛlen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen fasa ye. Bibi na bɛɛ lajɛlen ko sini n b'a kɛ di. Sɔngɔw olu dan tɛmɛ yɛlɛlen don. N'i y'a jateminɛ n'i ye sukaro ta k'a lajɛ bi o kilo o bɛ feere 150 san 2 tɛmɛnen na an kun bɛ deli k'o san 80. N'i ye tulu dun n'i y'o fana lajɛ
o lidiri tambi jɔ bi 200 la san dɛmɛnenw la an kun b'o sa 100 o tɛmɛnen kɔ n'i ye malo ta awa o kilo o tambi jɔ dɛrɛmɛ 100 la san dɛmɛnenw la an kun b'o sa 70 o mana bɔ yen n'i ye ɲɔ ta k'a lajɛ o kilo o tambi jɔ 90 na san dɔw la an kun b'o sɔrɔ 50 n'i y'o ta ka bɔ yen taji ko o kɛn bɛ pati sakana ye ni 180 d'i bolo bi i t'o sɔrɔ san dɔw la an kun b'o sɔrɔ awa 120 o mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye sojɔlaw ka baaraw ye o tɛ kɛ fɛn min kɔ n'o ye siman ye o tɛ sɔrɔla ala hɛrɛ la bi wa o sɔngɔ o fɛnɛ o dan dɛmɛ yɛlɛlen don dangarilen don an ka cakɛda misɛnmaninw ani minnu ye camancɛ cakɛdaw ye bolola baarakɛlaw dangarilen don bi olu bɛɛ ka baara la ka sababu kɛ kuranko gɛlɛya ye mali kuranko a kɛn bɛ pari ni nin quartier in y'a cɛ bi sini quartier wɛrɛ b'a cɛ o kɛlen don gɛlɛya ye min kɛn bɛ ka dangari bi jamana sɔrɔ la ani jamana yɛrɛ ɲɛnamaya la n'i y'a ta k'a filɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'an ka sirabaw lajɛ bi dingɛko kɔni la i b'i ɲɛna woloma de i bɛ t'i cun min kɔnɔ n'o tɛ sira bɛɛ kari-karilen don bi a dun na awa jamana fanga o kɛn bɛ ka musaka dɔw de kɛrɛnkɛrɛn sirabaw olu labaarali kama nka o musakaw an ka jateminɛw la an ma d'a la ko olu bɛ ka don o don sira fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ye a lajɛ Bamako bilama ɲamasunugu falen bɛ fa bɛɛ fɛ o kuma o kɛlen don walew ye bi mun kɛn bɛ ka adamadenw degun u sigiyɔrɔ la o kɛn bɛ ka adamadenw degun u ka kɛwalew kɔnɔ o mana tɛmɛ ka bɔ yen dun awa min ni o ye politiki ko bunakun ani fanga sarada sigidaw la ani awa ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw n'i y'o ta k'o lajɛ fanga dafiri kɛlen anw ka jamana kɔnɔ donna tɛmɛ fanga mɔgɔw ani awa farafinna tilebifɛ bolo ni o ye CEDEAO ye ani o mɔgɔw ni jamanadenw bɛnkan sɛbɛnkun taara awa ni ka donna tɛmɛ fanga boli nka awa kalo 8 tɛmɛnen kɔ o bɛnkan sɛbɛnw a kalo 18 tɛmɛnen kɔ bibi na a ko a kɛlen don bilisa ɲamin ye o kuma ka hakilina jigin kɛ ka fɔ awa CEDEAO ani an ka donna tɛmɛ fanga mɔgɔw u ye bolidɔ bila sɛbɛn minnu na an ma wajibiya k'a kɛ o kuma bɛɛ lajɛlen ka kan k'i ka olu ko olu bɛ bolomadɛmɛ kɛ o bolomadɛmɛ in ŋaniya yira don ka bilasirali kɛ donna tɛmɛ fanga mɔgɔw u ye min b'a to baara bɛ se ka ɲɛ u bolo o dɔ ye jumɛn ye fanga ka boli a bolisira ɲumanw fɛ kalanko ka taa ba la kɛnɛya ko o ka taa ba la adamadenw ka ni lakana a ka taa ba la awa sariya ko olu fana ka taa ba la sariya ka boli a bolicogo la min ye awa an ye kan di minnu kɛ an y'an kan di diɲɛ seleke 4 ma an y'an kan di an yɛrɛ ma k'a fɔ ko min ye donnatɛmɛ fanga ye an y'a bolo da ka kɛɲɛ wagati min kɔnɔ awa an y'an kan min di ko an ka o bato o mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye banbantiya wale kɛlɛli ye min ye ka dangari adamadenw ni u bolofɛnw na o kɛlɛw ye k'a ɲini jamana marabaw fɛ awa u ka u sinsin bere dɔ kɛ o ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen an y'a ɲini fɛnɛ k'a fɔ min ye président sigi ye jamana ɲɛmaa sigi o kalafiliw olu ka kɛ u waati la
walasa o baara ninnu ka se ka ɲɛ an y'a ɲini fɛnɛ kulu min sigilen do awa kalafili baaraw olu awa tɔpɔtɔli kama o baara kɛ an y'a ɲini o maaw fɛ olu ka baara ɲɔngiri k'olu bɔ u jɔyɔrɔ la o mana tɛmɛ ka o fɛnɛ mana tɛmɛ ka bɔ yen kalafili yɛrɛ bɛ kɛ ni sɛbɛn mun ye ni an tɔgɔw bɛ sɛbɛnw la ka kalafili kɛ o sɛbɛn ninnu an b'a ɲini olu ka fɛsɛfɛsɛ kura ye ni ka bɛɛ bugulatigɛ ko o dɔn ko o sɛbɛn diya o mana bɔ yen jigiyakura mɔgɔw ko foli ani tanuni u b'o lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma finitigi fara awa sibili kan maa minnu tora nin gɛlɛn in na awa ko ka duwawu kɛ u ye u tora fasoko de la ala ka lahara sɔnsumaya u ye minnu yɛrɛ jangaruyala an b'a ɲini masa taala fɛ a ka kɛnɛya di ani olu ma minnu bɔr'u sigiyɔrɔw la an b'a ɲini masa taala fɛ a kana n'a ka sababu ɲumanw ye walasa olu ka segin ka na awa so jigiyakura maaw ko u bɛ foli ani tanuni kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ko ka a fɔ dunatɛmɛ fanga mɔgɔw ye k'a fɔ an bɛ tago laban min na dunatɛmɛ fanga yɛrɛ kɔnɔ ko a tago laban walasa ka a ɲɛ u bolo u mago bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de la ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mun bi awa service baara la mun ti service baara la min bɛ kɛnyɛrɛ ye baara la min bɛ baara wɛrɛ la min tɛ kota baaraw ye bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan politiki tɔnw ani awa baarakɛlaw ka lafasa tɔn bɛɛ lajɛlen ka wele bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka maliden bɛɛ kɛ bakuruba kelen ye bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ɲininen don donatɛmɛ fanga mɔgɔw fɛ ka kɛɲɛ ni o ye sa jigiyakura mɔgɔw ko ka foli ani tanuni kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya kɛ kelen ye n'o kɛra lawasa bɛ sɔrɔ an bɛ mago bɛ lawasa min na awa ka bɔ bi la fo ka se wagati min ma hakɛto b'a la sɔli ala rasulu. Merci bien.